daba wulilen do sɔgɔmada in na an bara mɔ kaso daba wulilen do min ye y'a faamuya b'a la an ta jamana a mɔgɔw u bilama daba wulilen do dɛ Burkina Faso e ko damiba bilama daba ye sunɔgɔta ye dɛ a tɛ ɲini ka danbala fɛn kɔnɔ sa wa a bɛ fɛ ka taa dogodogoni wo fɛ a balima wa kɔni b'a fɔ u ye awɔ an bɛ wele bila maaw ma ni minnu ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ u kan kunnafoni an kɔni bɛ don waati min an ta jamana la situation était confuse a kun bilisa ɲaminen don a ɲaminen don nka Burkina kibaruya laban minnu kɔni sɔrɔla o de ye k'a fɔ ko Burkina min ye awɔ i k'a dɔn coup d'état o fana awɔ i k'a dɔn a b'i n'a fɔ o bɛ ka cɛ dɔ burankɛ a bɛ labɛn na dɛ a bɛ k'a gosi parce que an y'o de fɔ Damiba n'i ye tubabuw ye ka wuli ka jɔ kɛ ka maa o maa min tanu n dɔgɔ siran dɛ tubabuw wulila u ye bandaw ni Mokutari Wani tanu yan kosɛbɛ olu laban kɛra min ye a ma dugu ma la cɛkɔrɔba bɔra foro la u tilala ka pelu fɛn d'a ma a ka daba d'a ma a ka sigi foro la min ye n'u kɔni y'i tanu dɔrɔn i bilisa ɲami kuma a ye siga t'a la i b'i ka jamana kɔnɔ de tɛgɛrɛ fɔ Damiba kun k'o taara Nations Unies na olu ye min fɔ a sɔnn'o ma Burkina b'a nɔfɛ u y'a don ta u y'a bɔ ta o ma faamuya hali bi le peuple souverain africain la an wulilen don a mɛnna kosɛbɛ ɲɛmaa ka fanga ye Adama Toye a bɛ min Toye ayi an bɛ mun na fanga ye jamana kɔnɔdenw de tɛ Toye fɔ yan wa kuma bi ye kabako ye o kuma na baasi tɛ an n'a ɲini Gawusu Keyita fɛ gasɔn de fɛ a ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ nka yanni a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an bɛ kunnafoni minnu bɛ yen an b'olu ɲɛfɔ libanaw ye u ka faamuyali sɔrɔ a la min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra ka compteur dilan yɔrɔ belebele o gabakuru fɔlɔw k'o da an bɛna ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u bɛ CEDEAO tɔgɔ la olu kɔni dɔw nana anw fɛ yan an ka ɲɛfɔli kɛ limanaw ye nɔgɔw bɔlen kɔ ye min ye awɔ i k'a dɔn kɔrɔnfɛla tension a laban a bɛ ka yɛlɛ dɔɔni min ye Tabangɔri mara la a b'i n'a fɔ Bamajɔliya tigilamɔgɔw u caman bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ min ye awɔ i k'a dɔn direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat wulikajɔ fana kɛra min ni min ka kan jɔnjɔn ani awɔ i k'a dɔn waliɲumandɔn k'o kɛ an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ min ye ne yɛrɛ ka belebele Boubacar Sidibe n'an ko a ma ko kɔlɔn médaille du mérite sportif o dira a ma an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ limanaw ka se ka faamuyali sɔrɔ awɔ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye mission min bɛ yen n'a bɛ CEDEAO tɔgɔ la hali bi awɔ i k'a dɔn o ka lahaliya an bɛ ɲɛfɔli kɛ o fɔli caman kɛ limanaw ye sommet extraordinaire min kɛra New York a kɛ to ni wulikajɔ kɛra ka awɔ i k'a dɔn ɲangini bi awɔ i k'a dɔn Guinée kan i k'a dɔn k'a fɔ an ka mɔɔw kɔni y'a jira k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye bi anw tɛ jɛn n'a ye sini an tɛ don awɔ i k'a dɔn u fɛla da fɛ o fana kuma fɔra affaire de 46 militaires kuba bɛna kɛ awɔ i k'a dɔn min ye Chérifou de Nioro a na kɛ se kɛra a fana ma an b'o ɲɛfɔ maa caman bɛ yen minnu kɔni a jirala k'a fɔ min ye poste de contrôle wabariya ko n'u ka taji tɛ tɛmɛ yen k'a sɔrɔ autorisation dɔ bɛ yen o t'u bolo o fana an bɛna ka na o ɲɛfɔ Jalakɔrɔji n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye so u y'a ba dɛbɛ wolo fo k'a bɔnɛ a nin na o fana an bɛna ka na o fana ɲɛfɔ limanaw ka faamuyali sɔrɔ a la o tuma Nura FM 94 tomi murumuru 5 anw b'o sanfɛ ni Ala sɔnna a ma awɔ i k'a dɔn a y'aw sɔgɔli to a tɛna kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ ni Ala ka jɛ ye Amadu Kamara a ko ale b'an lamɛn a ye duwawu don kɛ Ala ka ba Mali ba Ala k'a protéger a diyara an ye a bɛnna ma an b'i fo k'i waliɲuman dɔn min ye n dɔgɔ bloqué to k'i ba ni yɛrɛ pewu a bloqué to n ka teliw fɛ sisan bloqué to contrôle bɛ n bolo yan ka t'a la o kuma na n dɔgɔ ninnu bɛɛ ye awɔ i k'a dɔn kunnafoniw ye an bɛna minnu walawala Jokolojo Bamusa ko ne ko k'a sisɔgɔ k'a ni cɛsiri k'a ni wulikajɔ Bamusa n'an y'ale fo an bɛ foli tanu lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma Jibi badabada Jibi Sakɔ an ka foli ba ye min ye awɔ i k'a dɔn salon de média Jibi nka sɔɔni kunnafoniw bi yan an bɛ n'u walawala aw ka faamuyali sɔrɔ kunnafoniw na ni Ala ka jɛ ye hali bi an ka hakili to a la Burkina kow ɲaaminen bɛ yen o ni kunnafoni jɔnjɔn min sɔrɔla an b'o lase aw ma olu de do kɛ a bloqué sisan yɛrɛ ko banni de ka banni yɛrɛ a tɛ page yɛrɛ n'a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fan si fɛ walahi de Ala ye n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn an bɛ foli ta lase an ka belebelew bɛɛ ma minnu bɛ yen awɔ i k'a dɔn n'u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la fan bɛɛ fɛ a lajɛ arajo so in a bɛ se ka dɛmɛ cogo min arajo Nura FM an b'u fo k'u waliɲuman dɔn min ye awɔ i k'a dɔn ka foli lase an ka belebele ma Adama Toye karamɔgɔba in awɔ i k'a dɔn Burkina Faso ani ka na i sigi Maliba in kɔnɔ Adama n y'o de f'i ye min ye awɔ i k'a dɔn belebele n'a dɔnko bi ɲɔgɔn na adamaden n'i ye min dɔn k'a dɔn nakari i tɛ sɛgɛn o waleyali la cogo si la
adama fo an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye radio baarakɛla ye awa k'a dɔn o b'a kɛrɛfɛ n'o ye a yɛrɛ tɔma ye an ka foli ani tɔ n'o bɛ ka ɲɛsin a ma n dɔgɔ kunnafoniw caman baden b'an bolo kɔrɔ an bɛ gosili kɛ ka don ni kunnafoniw ye teliya la nka ne ye adama ka nin min ye est ce que ni ɲɔgɔn bɛ Mali la yan ɲɛma nin kɔni hali n'a ɲɔgɔnna bɛ Mali la a tɛ tɛmɛ 2 kan a tun bɛ belebele mun kɔnɔ nin ye e la hawla Amer Senjan Amer bɛ dɛ n dɔgɔ nin taji sɔngɔ dɔrɔn bɛ e ni ne ka mobili n'an ka nin ye nin taji sɔngɔ d'anw ma wa ɲɛma ŋo ye kalo 1 na sɔngɔ de ye Ndɔgɔ Fale Kulubali ale kuma bɛ a kuma na sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indépendant a y'a jira k'a fɔ min ye awa k'a dɔn an b'an sɔn kosɛbɛ jamana in kɔnɔna na kelen-kelenniya la usine ko min bɛ yen ni awa k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye jamana bɛ yiriwa ndɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ transition olu hakili tor'o la kosɛbɛ o de siratigɛ la min ye transition maaw kɛn bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ awa k'a dɔn kuranko yɛrɛ sira fɛ Kanbila awa k'a dɔn o bɛ Kati a b'o kofɔ Musa o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min bɛ se k'a to awa k'a dɔn compteur min bɛ yen n'a bɛ énergie maaw ka compteur kofɔ ndɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ o usine o gabakuru fɔlɔ se ka da cogo min o kumana sa ministre min bɛ n'o ye premier ministre par intérim Ablaye Mayiga awa k'a dɔn n'ale kɛn bɛ ka daba wuli ni waati na diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ k'a ye wulikajɔ kɛ kunu jeudi don kalo tile o tɛ de kalo tile 29 don ou bien 30 don de 29 kalo tile 29 min ye awa k'a dɔn Kanbila k'a wulila ka taa awa k'a dɔn gabakuru fɔlɔ ka t'o da cercle de Kati a ko première pierre min bɛ n'a bɛ tali kɛ usine de production de compteurs et accessoires n'a maɲɔgɔnw awa k'a dɔn o dilanni awa k'a dɔn o usine ba a taara ka t'o gabakuru da a kɛra ministre ɲɛna min bɛ anw ka dugujukɔrɔkow n'an ka awa k'a dɔn kuran n'an ka jiko min b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛma n'o bɛ Lamini Seydou Traoré n'a b'ale kofɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen énergie yɛrɛ directeur général ba awa k'a dɔn ale fana kun bɛ ani société min bɛ n'a bɛ wele ko Elec Afrique o fana a Longi awa k'a dɔn o fana ɲɛma olu kun bɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ Fale Kulubali a ko min ye awa k'a dɔn discours min filɛ nin ye awa k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in kɛnɛ kan kuma caman fɔra nka min ye awa k'a dɔn lancement de kɛra min bɛ tali kɛ baara in yɛrɛ kɛnɛ kan o de siratigɛla directeur min bɛ n'a bɛ Elec Afrique kofɔ n'o ye Umaru Kɔnɛ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin waleya min filɛ nin ye ani nin baara min filɛ n'o bɛ usine in kofɔ wari min bɛ na taa da fɛ a bɛ miliyari 15 n'o k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ o bɔ o de siratigɛla o miliyari 15 n'i ye jateminɛ kɛ n'a jɔra a bɛ kɛ sababu ye emploi direct min bɛ yen ka baara la cɛw o maa 200 awa k'a dɔn o bɔɲɔgɔn awa k'a dɔn olu kɔni ye maaw ye minnu kɔni awa k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ kɛ yalasa olu bɛ se ka taa baara la cogo min énergie du Mali awa k'a dɔn o sira fɛ disons u ka nin compteur in awa k'a dɔn o waliyali n'o baara awa k'a dɔn o sira fɛ o de taama n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin baara fɛn fɛn filɛ nin bɛɛ ye baara ye min dabɔra awa k'a dɔn Mali kura ko min bɛ yen n'a bɛ senna an ko Mali ka taa ɲɛ awa k'a dɔn nin baara bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲɛsin o de ma premier ministre min bɛ an kunna bi n'o ye awa k'a dɔn colonel Ablaye Mayiga ye ale fana ye wulikajɔ ani cɛsiriw kɛ k'a jira k'a fɔ nin bɛ hali bi k'a fɔ transition ɲɛmaaba n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri min n'a bɛ awa k'a dɔn o la a n'a ye ŋaniya min sigi ŋaniya min bɛ tali kɛ awa k'a dɔn jamana ka yiriwali ani jamana ka ɲɛta o ŋaniya min n'a y'o sigi a bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ o la compteur ko min bɛ yen n'a gɛlɛya kun bɛ yen n'a bɛ EDM da la min bɛ se k'a to compteur in awa k'a dɔn a ko bɛ se ka nɔgɔya fasodenw bɛ se ka awa k'a dɔn baara kɛ a kɛcogo ɲuman na awa k'a dɔn kuran a baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka nɔgɔya cogo min a ko kumana sa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye ka hakilina ɲuman ni miirina ɲuman di fasodenw ma hali bi minnu bɛ fɛ ka na baaraw ka kɛ kɛnɛ b'u bolo sabu Mali ye yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ bɛndugu kofɔ yɔrɔ min bɛ yiriwa dugu kofɔ yɔrɔ min bɛ awa k'a dɔn faamuya ko ɲuman ani k'a dɔn i yɛrɛ ka taaɲɛ yɔrɔ min bɛ o dugu kofɔ Mali de bɛ o kofɔ a ko kumana Ablaye Mayiga a ye welewele da kɛ ka ɲɛsin investisseur bɛɛ ma u bɛɛ ka na Mali ye awa k'a dɔn kɛnɛba de ye kɛnɛ min ni bɛɛ bɛ se ka i ta sɔrɔ a la ka sɔrɔ a ma kɛ gasi ye a bɛɛ bɛ kɛ bonya ani karama kɔnɔ min ye Fale Kulubali n dɔgɔ indépendant nin y'ale ka fasiri ye u ka bidon bɔli i bonya b'a la Morimaga ɲɛma bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye n grand sœur n'o bɛ awa k'a dɔn madame Diallo sitan ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni bɛ wulikajɔ ni cɛsiriw la fan bɛɛ fɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani waati ko ne ko awa k'a dɔn a Diallo k'a Traoré ɲɛma y'a fɔ cogo min na taa ni ka segin bana a tɛ maa to le pays ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Burema Gindo jamanakɛ a kumara a ko i n'a fɔ a kun fɔra cogo min na ka bila k'a jira k'a fɔ ko min ye CEDEAO u bɛna délégation belebele wuli ka na anw ka jamana kɔnɔna la yan délégation in nakun tɛ dɔwɛrɛ ye sɔrɔsi 46 mun n'o b'an bolo n'an k'o ma ko mercenaire fo ka bɛɛ o bɛ se ka na an ni an kɛrɛfɛ jamana cɛ cogo min na n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana n'o o b'o kofɔ Burema Gindo a y'a jira k'a
k'a fɔ ko yanni ninnu jamana ɲɛmaa ni an ka jamana ɲɛmaa kɔrɔfɔ mun tɛmɛnu ɲɔgɔn cɛla la yanni u ka sidɔn siga kɔni t'a la ko tiɲɛ kɔni ko o fɔra wa mun y'an ka jamana faama ye a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛjalan ko o fɔra wa mun ye baara in ko a kɛra tilennenya o kɔnɔna la mun ye Burema Gindo a y'a yira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO ka nin délégation belebele ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kunun kɔni ko u cunna an ka aéroport international Modibo Keita o kɔnɔna la u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na sɔrɔsi 46 mun n'u minɛlen b'an bolo nin waati laban in na n'an k'u ma ko mercenaire fo ka bɛn o bɛ se ka na anw ni Côte d'Ivoire jamana tɛ cogo min na sɔrɔsi 46 in bolo a bɛ se ka taga bɔ u kan cogo min na Patrick b'a ka fɔ la n'o de bɛ Burema Gindo kofɔ a ko ka ɲɛsin nin président ninnu ka nali ma an ka jamana kɔnɔ la k'an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye gɛlɛya in ko a bɛna ban an ni an kɛrɛfɛ jamana n'o bɛ Côte d'Ivoire jamana o kofɔ wa mun ye Burema Gindo a y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ka nin délégation belebeleba in ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko kunun kɔni ko u cunna an ka jamana kɔnɔna la délégation in na i bɛna ye k'a fɔ ko Ghana jamana masakɛ n'o bɛ Nana Akufo-Addo n'o bɛ ale kofɔ ka t'a la a tun bɛ taama in na ni ka taa fara mun ye Gambi masakɛ kan n'o de Adama Barrow fo ka taa fara mun ye ministre des affaires étrangères du Togo n'o o ko fɔra a bɛ Robert Dissé a b'o kofɔ ale kun kɛlen bɛ k'u ka jamana faama n'o bɛ Faure Yassimbe ale kun kɛlen bɛ k'o nɔna bila an ka jamana kɔnɔ o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CEDEAO maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen mun fana bɛ yen n'an k'a ma ko médiateur ale donni mun kama gɛlɛya donna an ka jamana kɔnɔ n'o de bɛ Goodluck Jonathan kofɔ a yɛrɛ ye taa ni ka segin ko caman kɛ an ka jamana kɔnɔ a ko kunun taama in na i bɛna ye k'a fɔ ko mun Goodluck Jonathan ko a fana kun bɛ taama in na Patrick b'a ka fɔ la i n'a fɔ Mali ye anw ye bisimila dugu ye mun y'an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ ɲɛmaa a taara nin président ninnu kɔni a taara u bisimila u sɛnsɛn ka taa n'u ye fo mun ye palais présidentiel la n'o bɛ Kuluba o ko fɔ Patrick b'a ka fɔ la a ko mun ye kabi waati min na ni jamana faama ninnu kɔni jiginna ka bɔ pankuru o kɔnɔ la jamana faama kɔni a taara n'u ye mun ye an ka palais présidentiel kɔnɔ ɲɛmaa k'i bɛna ye k'a fɔ ko kɔrɔfɔ caman ko o tɛmɛna an ka jamana faama ani ninnu ni ɲɔgɔn cɛla u la an ka jamana faama n'o de bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye baara in kɔni ko a kɛra tilennenya kɔnɔna la cɛnjalan o de fɔra u ye ko in tɛ taa fɛn mun kɔ abada ɲɛmaa ko siga t'a la ko o de fɔra u ɲɛna an ka jamana faama kɔni a y'o sɛlɛ ka ɲɛsin mun ye ni jamana faama ninnu ma Patrick b'a ka fɔ la a ko ka ɲɛsin ni jamana faama ninnu ka nali ma an ka jamana kɔnɔ ko fɛn mun fana bɛ n'o ye maaninfinw k'u kamana gan maa minnu bɛ n'olu hakili juru carilen don kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ ko mun ye laadalako la a kun fɔra k'a fɔ ko mun ye Togo masakɛ n'o de bɛ Faure Yassimbe kofɔ ko ale kun sen bɛna ye taama in na nka mun ye Faure Yassimbe i bɛna ye k'a fɔ ko a ma ye taama in na a ka ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don Togo ani jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma ɲɛmaa ko Faure Yassimbe a y'o bila ka na a nɔna bila a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Faure Yassimbe ko a ye wulikajɔ caman ko o kɛ anw ni Côte d'Ivoire jamana o ni ɲɔgɔn cɛla la yanni an ka so ma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO kun ye sanction mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ sanction mun n'a ni sariya yɛrɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ abada mun ye Faure Yassimbe i bɛna ye k'a fɔ k'a ye dunun gosi ka baara k'o sɛbɛkɔrɔ gosi walasa mun ye sanction kɔni ko a bɛ se ka wuli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Patrick b'a ka fɔ la n'o bɛ Burema Gindo kofɔ a ko min ye Faure Yassimbe a nalibaliya ɲɛmaa ko an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔ bɛna ye a la wa nin ko in na wa mun ye Burema Gindo a ko bɛnkan ko o tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛla la wa ɲɛmaa ko o nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn mun kɔni a ma si dɔn nka Patrick b'a kɔni y'a yira k'a fɔ an ka jamana faama n'o bɛ colonel Assimi Goïta kofɔ a kɔni y'a bila mun ye a ka page Twitter sanfɛ a yira k'a fɔ ni jamana faama ninnu kɔni a n'u sigira u baro la wa mun ye cɛnjɛla ɲɛmaa o fɔra mun ye tiɲɛ yɛrɛ kɔni ko in tɛ taa fɛn kɔ ɲɛmaa ko o kɔni ko o fɔra nka i bɛna ye k'a fɔ ko min ye jamana faama minnu tun bɛ taama la anw fɛ yan ɲɛmaa ko a bɛɛ lajɛlen baara in bannen kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni taara ga u ma fɛn fɔ kunnafonidilaw kɔni u ɲɛna Patrick b'a ka fɔ la n'o bɛ Burema Gindo a ko fɔ a ko yanni CEDEAO maa ninnu ka nin nali cɛ an ka jamana kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko minisiri mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don anw ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ale tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Ablaye Diop ale y'a yira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO tiɲɛ don mun ye jamana in kɔni an bɛɛ bɛɛ lajɛlen k'u lamɛn wa kabi gɛlɛya in donna anw ni Côte d'Ivoire jamana cɛ an ka jamana faama miirina ni hakilina mun b'a la o de ye fɔ ka bɛn o bɛ se ka na an ni Côte d'Ivoire jamana cɛ cogo min na nin ko in na mun ye n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Ablaye Diop a kɔni y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO maaw yanni a ka na nin nali in kɔni na a ka dɔn k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ décision de talen b'a bolo k'a bɛ n'o boli anw kɔni kan a ka dɔn k'a fɔ ko o ti ɲɛ abada Patrick b'a kɔni ka fɔ la ko yanni mun ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔdenw ani ka taa fara mun ye Mali jamana kɔnɔdenw an kɔni m'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛnna fɛn mun kan ka siga kɔni t'a la don n'a nataw la ɲɛma a b'i n'a fɔ ko ninnu kɔni ko ɲɛta ko o bɛna yala kosɛbɛ nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ le pays ale kɔnɔna la Burema Gindo ale sɛbɛnnikɛla ye Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ i ka nin baabu kelen in ne bɛ awɔ i k'a dɔn sɛlɛ i nɔfɛ Nouvelle Horizon awɔ i k'a dɔn sabu min ye awɔ i k'a dɔn Mahamadu Ture ale fana kuma
kuma bɛ a y'a jira k'a fɔ min ye o ye k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ a kun fɔra ko nin jamana ɲɛmaa ninnu k'u bɛ ye anw ka kɛnɛ kɔnɔ kunun nɛgɛ kanɲɛ 10 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 12 ni ɲɔgɔn cɛ k'i k'a dɔn o de la jamana ɲɛmaa ninnu nana communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest a bɛ CEDEAO ko fɔ o ye k'a dɔn a jamana ɲɛmaaw don président min fɔlɔ suuru la anw fɛ yan a bɛ Gambien ka ɲɛmaaba a b'o ko fɔ ale nana o ye k'a dɔn anw ka kɛnɛ kɔnɔna na a ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye o ye k'a dɔn nana a ko fɔ Ado Ghana ɲɛmaaba ale ka nali o ye k'a dɔn min ye balinako ye min dabariba ye maaw minɛ maa dɔ yera ale nɔfɛ avion kɔnɔ ka sɔrɔ ale ka kibaruya kun ma fɔ n'o bɛ Goodluck Jonathan ko fɔ a ko fana o ye k'a dɔn a bɔra pankulu kɔnɔ o kɔni balila maaw la nka n'a ta bɛɛ min ye colonel ba min bɛ anw bolo bi n'o bɛ colonel Assimi Goïta ko fɔ ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o kɔni kɛra sababu ye ka taa ninnu kunbɛn i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min aéroport ba in kɔnɔna na n'o bɛ Modibo Keita tɔgɔ la aéroport n'o b'o ko fɔ n dɔgɔ ninnu yɛrɛ nana mun na min ye o ye k'a dɔn ɲɔgɔn ye ba min kɛra o ye k'a dɔn Nations Unies kɛnɛ kan n'a b'u ka 77e assemblée ko fɔ kɛnɛ in de kan ninnu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna na CEDEAO jamana ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn ye u yɛrɛ ye hakilina ta sa ko k'a lajɛ min ye o ye k'a dɔn sɔrɔsi maa 46 min bɛ yen a fɔra ko o ye k'a dɔn mercenaires don ko ka fɛɛrɛ kɛ ka n'a lajɛ olu bɛ se ka labila cogo min na a ko de siratigɛ la jamana ɲɛmaaw fɛn fɛn welela k'u kana kɛnɛ in kɔnɔna na Macky Sall kun b'a la nka Macky Sall ale ma ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min ye o ye k'a dɔn maa min y'a nɔrɔbila o ye Adama Barrow ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye togolɛw ka ɲɛmaaba Ɲasimbe ale fana o ye k'a dɔn Robert Dussé ale ye o nɔrɔbila ni ɲɔgɔn ye ba min filɛ nin ye u y'a kɛ tako fila ye CEDEAO ɲɛmaaw o ye k'a dɔn u ni anw ka jamana ɲɛmaa olu fɔlɔ ye ɲɔgɔn ye o bɔlen kɔ min ye o ye k'a dɔn o délégation ba min nana olu fana o ye k'a dɔn u ni bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni anw ka jamana ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn ye nka ko in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra kuluba k'a ban dayi u bɔra waati min kuma foyi den kelen ma sɔrɔ maa da min b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko o ye k'a dɔn nin ko in o ye k'a dɔn a bɛ tan yalima a bɛ tan a finnen don yalima a jɛlen don a ko nka min ye président min bɛ n'a bɛ Ghana tɔgɔ la ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu ka nin ko in ti dɔwɛrɛ ye relation o ye k'a dɔn taabolo ɲumanw bɛ se ka tɛmɛ u ni anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ɔ fasirikɛ b'a ye ɲininkali kɛ taabolo ɲumanw anw ni CEDEAO wa sari anw ni o ye k'a dɔn Côte d'Ivoire de ni ɲɔgɔn cɛ a mana kɛ cogo cogo min ye o ye k'a dɔn jamana ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale ye ninnu bisimila a y'o fɔ a ka Twitter o ye k'a dɔn o sanfɛ nin min filɛ nin ye bɛɛ k'i ban ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye o kɔni kɛra sababu ye ka kun wasi di o ye k'a dɔn jamana kɔnɔden caman ma nka camanba bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in bi taabolo min kan a b'i n'a fɔ ani sababa ma bɛn koyi sabu a ye k'a dɔn anw ka condition a n'anw ka taabolow ye minnu ye a na kɛ o caman de fɔra u ɲɛna u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min minnu nana cidenya la n'u taara n'u ye ci lase a ye k'a dɔn a seyɔrɔ yalima o de kɔfɛ u bɛna kuma wa n'u kumana yamaruya bɛ di an bɛɛ lajɛlen min bɛ an bolo an ka jɛ k'o fɔ wa anw ka jamana ɲɛmaaw fana ka kuma wa a ye k'a dɔn kɔni ye fɛn ye fɛn min ni maa tɛ o ko cogo dɔn nka communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest a bɛ CEDEAO ko fɔ n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi waati nataw la a ka ca Ala fɛ u bɛ sɔn ka fɛn dɔ fɔ limanaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ fɛn minnu na n'o tɛ min ye Mali ani Côte d'Ivoire hali bi a ye k'a dɔn jamana ɲɛmaa ani a ye k'a dɔn olu ka jamana ɲɛmaa an bɛ taabolo min kan fɛn min bɛ yen n'o ye gɛlɛya ye n'o ye kɔlɔlɔ ye n dɔgɔ a b'i n'a fɔ a ko a ma se ka ɲɛ sɔrɔ wa bɔda ɲuman a ye k'a dɔn o ma sɔrɔ a la fɔlɔ nka an y'a ye fan dɔw fɛ ko a ye k'a dɔn fiɲɛ bɔda ɲuman bɛ sɔrɔ ni Ala ka jɛ ye sabu a b'i n'a fɔ ko ninnu u bɛ ka sɛlɛ dɔɔni CEDEAO jamana ɲɛmaaw nali ani ninnu bilali a ka kɛ nɔgɔnin na k'o tɛ koyi négociation de ye négociation ye a bɛ taa ni ka segin caman demande waati dɔ la n'o nana ye ko in kɔnɔ fana a kana kɛ balinako ye dɔgɔ fasiri filɛ Mahamani Touré a ye k'a dɔn Nouvelle Horizon nin y'a ka babu ye i bonya b'a la ɲɛmaa bonya a diyara n ye maa min ye nakosa ye minnu bɛ ɲininkali la ko yalima coup d'état de kɛra Burkina wa an ye kibaruya laban minnu sɔrɔ a bɛ n'a fɔ ko in kɔni kɛra ka ban awɔ a bɛ Sisoko a ye ɲininkali kɛ ka bɔ Faransi ko coup d'état in ko a kɛra a b'i n'a fɔ a kɛra ka ban koyi komi anw bɛ kumaso kɔnɔ an tɛ se ka fɛn daga jiginna n'o tɛ a b'i n'a fɔ daga jiginna a mɛnna Damiba Damiba tubabuw sago ne y'a f'i ye o tubabuw sago tɛ kɛ farafinna bilen walayi de y'Ala ye ni maa min don le peuple africain on est debout a banna ɲɛmaa mun ye Ousmane Konté a mana kɛ cogo cogo an kɔni ni Burkina peuple de bɛ ɲɔgɔn kɔ an bɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ kosɛbɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo ɲɛmaa Ousmane Konté fana sɔgɔlen mana Paris an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ soit de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Youssoufu Konate a kumara ɲɛmaa Koro Kɔɲɔ o tɛ taa dingɛ kɔnɔ don kɔ abada a ko hali bi to sira in an ka sɛbɛkɔrɔ gan n'a bɛ Côte d'Ivoire ka sɔrɔsi 46 minnu o minɛlen b'an bolo yan n'an k'o ma ko mercenaires u bɛ na ye k'a fɔ an bɛ don
na kompi Alassane Dramane Ouattara akamana gana fo ka fo ko akamana gana Alassane Dramane Ouattara nyama akono ganendo gama fen kalaman dun o ko mun kono la Alassane Dramane Ouattara abika ferani dabali bela jelen ko sigi singa ni surasi binani ani woro yin bolo be se ka bo ukana tugumna o ko mun kono la ibina e ka fo ko ay delegation bele ko wuli delegation ko ni ku kunda nyoro kan o mata sitara munye nyoro sirfuke no de bebuye haidara kata alle ko ni kata kuma nyogonya ale fe wala sa munye foka be o be se ka na on ko wor jamana on nyogon chala la tugumna Yusuf Konate ayira ka fo ko munye nyoro sirfuke no bebuye haidara ko fo ko abena se ka on murabaga ku la convaincu wa abena se ka on murabaga ku la sonwa wala sa munye surasi no be se ka bla tugumna fatige baka fola aku munye Alassane ko ni be ka fambela jelen ko ko goshi Alassane munye ni surasi binani ani woro inteke ko ni abese ka bo ukana tugumna ako munye for yasimbe ale temenon ko faka boy munye sida wo fene o temenon ko faka boy Alassane alibi kamana ganko o bala koy o ko mun kono la aya don ka fako ma do be jamana ko la no de buy haidara buy haidara ma do be na ka fako mali do ngadana ya o ba kan ko sobe buy haidara be na ka fako ma do munye mamunu be ka fanga mara no watina be shirfi kay o bala me ko sobe o ko mun kono la ki be na ka fako munye Alassane ay delegation bele ko wuli delegation na be na ka fako ay reka conseil spécial bele do obala amse ga fo mamunu obe arandu ministry o konna ula amse ga fako ministry do te ma wore o ye Ali Kulubali nyama ani kata fara munye mabacha manka o konin ku utuna mu nyoro ko fe certificat nyama kibe na ka fako utara patrika baka fola akuna manya ka fako Alassane ay da bela jelen gushi munye da koni o masaka jele ni wati na koni akeleme ki jigida mamunu ka nyama ko o ye dina nyama o ide o sabga surasi binani ani wore ku munale no ambulo kabe jouer kalo klita nyama boka bincha man koni ko okera onata be ko bolo koni ko amaseka bon ngan tukushila ako Alassane aye dunu fo ka bala ka sebe korofo chromatical te kuma nyama ayo bela jelen ku oshele bagabagalite nyama ayo bela jelen ku oshele onata be munyanga jamana fama ajole ma joro la amabo ajora ka abada Alassane Dramane Ouattara aye delegation bele koni wuli munya araba do bena septembre ko klum go ani shegi ma nyama ku kata munye kuma shirfuka fe no be nyoro shirfuka no oba akufo o sabe nya fi na nyoro shirfuka ale maye mado mamuna abwene no kosobe anga jamana ko nala wa mado mamuna allamale no kosobe malido fe kerangare la mamunu mega fanga mara no wati na nabe soros la kanu ko fo nyama ku be shirfuka oba allame kosobe akoni ya jitimina kalaje munye shirfuka sanga no wati bala dilena ayira ka fo ko be demeta ninga sorosun ku sigare kabe do ni mun kama sedewo ay sanction taninga ngo jamana ka sigare munye shirfuka no be buya haidara ko fo nyama ayira ka fo ko le ka deme anaka deme sanga no wati bala dilena ko abenya sinu sorosun numa kabe do ni mun kama ibe ka fanga adafrila uti kalo klita ani shegi ibe na ka fo ko munye shirfuka ko ni aka deme ko amajo abada sanga no wati bala dilena abe deme taninga nyeshi munye sorosun nun ko ni ma odo ko mun ko la munye Alassane Dramane Ouattara na manya ka fo ko ayeda bala dilen ko goshi danunu umaseka yele to goshila odo ko mun ko la dala ba mun be na bugo goshi ni watina de dina nyamawi olu be seka fereni dabali ke to muna nga jamana fama ninka adeli no be ashim kuita ko fo ka adeli wala samu yetege abeseka boni sorosi binani ani woran kana to muna munye fatirike ba no be Yusuf Konate ko fo akoni ya ira ka fo ko mi nyoro sirvike no be buye haidara ko fo abina seka munye anga jamana marabogo kula songa wala satege beseka boni sorosi binani ani woran kana to muna kuna boni fleni anya sama ka bo so de bamako ale konala mani maganya ma ibunya obala ndogo awai don buye bina se atina se nyinigali to yoro la ble buye bina sonwa non de ne buye sona ndogo fu ite buye dese ni alaka jeya bise mana minye awai don nyoro ko bele malion ko bele dangoro ba no ye awai don nyoro chirufuke buye abi fu ka wali mando ka ni chesiri ka ni guli ka jo ndogo minye awai don maliker ye min vo sikata la ko yi Alassane ka ya faddeli yana ka munumunu salo ke ko dala minye ni na dro o ka kedro bara o katanye ndogo ali bi ambita minye awai do ninya hakilla kune ninya awai do lasumiye ajara akuma be sebe ngono sebe min nango ma ko lende pana ndogo minye awai do koronvela abe tabulo minna awai do kanganga jorokoyi sabu namma wulika joke ka joroko dabo alaba abita ka ambulo da ndogo minye awai do nwan la jebelebele o be ka kebo manchi wala tikila mo fe min bitalike AJC Moula awai do uluko ni be ka fara nywanga dabo be ka ke yoro min ko ye tabangori pasirike ba koti akoni ngoyi awai yali ma anganga jorowa dona na tawla ka foko ataki belebele ko AJC ku be fe ka odike kanyeshi aunga jamana imawa ako yoro min be
be no ye tabangori nunu awikado ko ni sonzonen do in kosobe basigate ala wa be doni mena ko bika laba be ka gelya anni awikado ko lolo suku beta ka nyeshi anga dugu doma dugu minum be nu be gawo na lamini ani menaka awikado one alamini ako situation be tabulo mena ko bi situation asebe koro gelaledu sabu ni wati laba nungo na region de menaka nya awikado ani awikado yorodo be gawo fanvela la ako eta islamiki abi soyin kosobe yorodo ko ni be ukembe ko yoro awikado ko lu mawbali sinogola ko lu bali dala ako hali no ya soro anga chedon wulile do sabu awikado pangulu minumbe awmbulu awambi to ka wuli ka tu choki wati kelengele onanyu choki ka sigika na ona tabe nununti sira uti yila ko ni bena awikado sayayu mafuyi o de sira tigala ako awikado ni lawati lawa nunko nana ko ayira ka fo EGC ko awikado tabangor fanvelala ko ni sonzone mbe ko sobe terroristu chama mbade ko aran for bora fanjama fe ni kana faruka ni wati lawa nunko nana yalupsa ubseka cheni do angu fasirika ba ko yalmo beka ataki do de labben wa kanyeshi anga jamana imawa ko nyingali tomi awikado oko ni sigiledu amana ke chuko maminu be no luye awikado signature ke nu jarana no be MSA ani gacha kofo ko ni ubi kele sugu bela kanyeshi ni wali sugu numa okana sika ke anga jamana kono EGC ufana beka wuli ka jode ke no ye bamanchi wala tikila mo yelsa anga na sika tike di nyama dabo yelsu ubi sika cheni do angu chuko mi de kama minya awikado anga village ani yorodo be hikadu ka cheni jugu tambe kanyeshi uluma wati bela jele ubi nyeshuma foka keso ubi ma chama be minu yere nyini awikado ka sika kishuko mi ukagelewma fasirike ba ko ningunde dawre koy ka jamana kono dewu yelma jamana nyamo yelma surasu ku hakilla somi ka dirula ka fo ko do bulo dambe wa ba man cholet kila mo ubu son ko soba ube fa ka nyeni do ta ka nyeshi anga jamana ma ukma minya awikado wuli kuma don o ko sanse ngadi fasirifle minya ajara independant ka bidon boli ibunya bala ndo madama ga nyama indicateur duro no vo ne bale sama ka grana asama teriye maye ikana ke waraye burkina ta imbe ka sui de près asui ko bamanji minu ye gusilike ku tara television na sisa ko déclaration de beka kono abina fo dami ba edam mabubulo abubulo de abana iterike be bulu la de iterike be bulu la wallahi damba fladama na te pa abika keso bu yembe ka nyama na boki iteri tokele in laje mate ko do iterite sa dami ba à gauche Bazoum à droite citoiement ayi munyama mena mun fiya mun na wulen fle farafina atita kan shito atita kan shito belebele era makamaka la folo atabuka nandi fenga na su o mo folo o tuka attaque ka ko o cause ko so parce que problème est mi e barabe se de bulu sa barabu bulu de wallahi barabu bulu se fada ma de ni ma ki yere dro ibike joni billahi apana ni ma ki yere enterga ibike joni ibesa joni de o banendo ka yere ni farafina nyama minumbe an population ka danayata ka daw quoi ka voter awye pour ka se ka an sagoke aw bi yele aw ba place de joro ka jamana deun toy kan to joya la Emmanuel Macoroni naka Macoroni population jamaw ka do génération kura min wulile do bi o be buguri ke makoro nyena koy ay makoro wonte fo yolu be ta do makoro banakota bina wallahi ka fo itala halika kana tala abo sika tala de tala donc ko be doni mena ko bi ye ndirga be min fi ni fien le mana yele ma no fede dami ba agelale do ko so be iterke be bulla bismillah igratu dubia nyema indicateur du renouveau konna la ngi manteri ye maye nga yere ki jije kana ke woraye sika tala ibe na ka fo ko mi ye sida wo na be farafna clibian fa jele je kulin ko fo uye lajere belebele munu okera New York ko fe o lajere keneka uye sadia chama ko nta kanya shimu ye Guinée Conakry ma uye ira ka fo ko mu ye Guinée Conakry ko nku bena sanction tani nganya shimu ye Guinée Conakry o ma kanya si uye sanction mutani nganya shi Guinée Conakry ma ni ya jite mena kala je ina fo u uye sanction mutani nganya shi anwa jamana ma ka ira ka fo ko mu ye Mali ye ko anwa ma chama mbe ko ulu ko nte boya abada ni ngata jamana worala ko voyage bela jelen ko interdit la ko mu ye mamunu be ka fo ko na fulo fana be mu ye jamana ko kan nema ka fo ko mu ye na fulo nunu ko ate soro tugo shila ibe na ka fo ko sanction kele u ya tani nga Guinée Conakry ka asegere mu ye colonel Mamadou Doumbia u ko mu ye colonel Mamadou Doumbia ko ate se ka voyage ble abada ko okuma ko ubana mamunu be ka Guinée mara watina nu ka na fulo no be mu ye jamana ko kana la nema ko o na fulo fana ku bu tega daw kwanti chari patrike baka fula ako kanya shi mu ye sida o mawfla kan sanction tani nga Guinée Conakry ka asegere anga jamana mara bako ko no ubora mu ye arabado no bena septembre ko
tile muga ani shegima rengerna premier ministre munna ale be premier ministre par intermier la bi no ko fora abe colonel Ablaye Maiga aba ale ko fo wa gouvernement ga porte parole fana dude ayira ka fo ko muye Mali jamana nyama ko muye sida wo flega ngani ajuga mun tani ngani si muye Guinée Conakry ma ko ka don ka fo ko ni ngani ajuga mun ya shi Guinée ma abina fo ya shi Mali ma wa ka fo ko Mali na tugu ko ni mbara ina wa nyama ko abada ko Mali na tugu ko abada ni mbara ina Mali amena feran da Mali bala jilinke muye Guinée Conakry amese ka demesira o sira fe wala sa muye ni gele mun no o taleme ka segera ni watina gele mese ka wuli ka bo akantugo muna anga porte parole du gouvernement premier ministre par intérim no ko fola abe colonel Ablaye Maiga aba ale ko fo ako ali bi ubesira o mawku akilla jing ko sebe yanu ka ferat ka dabali ko tiga senga munye jamana mun no besira o kon la jamana kono do mese ka lafiya to muna o wati kele na ku beta sanction taninga jamana kono ko don ku segere woni dunya e ka fo ko fanga d'Afrique ko onana ko sigata la ko munye fanga me mamun bulo kanye ko fanga amara to ko de banye nyama ko do be ka sababu ye kanani fanga d'Afrique ko ni anga jamana mana bako ko ni ayira ka fo ambe demata bi ka nyashi Guinée ma ambe demata shini ka nyashi Guinée ma ko sabuga Mali ani Guinée Conakry ko abela jele jamana kele yu ye sanction ta ka nyashi Guinée Conakry ma ka don ka fo ku ya ta ka yashi anga jamana fene ma anga deme nyama ko abe nyashi Guinée fene ma no kon fleni anya sama ka bo indicateur du renouveau ale konna la igrate dumia ale sebeningala madu mega nyama ibunya obala ndo bunya barka bunya jaranye ndo mama paga kuma mbese dengo no sebe minango amako le triomphe du Mali mama akwika do ka fo minye aweka do akobe kana blaka sa yakono wari nyumando mami yi chesiri ka barake akechuku nyumana ndo yel se ka se ka ala encourager wika do ayi bara minke akaketa iko doy bara de waliyara minye direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat sabu minye matani kele ulu sugandira uka waliya nuka bara wulika joke wika do ka jonjondu ma jonjon min bajiru la ka fo uyi chesiri ni waliya minke faso ba la koduye o kanyama mimbu kuna bi o ba la kodo uye akode siratigala minya awekado ni jatemeneke o de bara o bela jele taraka ke sabu wati do temena kela uni chesiru ko ni ulube ka dabo fambefe o chesiru be munkofo maminu be no be kata sojo ajochugo awekado chejugula temenengo kaboyi minu be ne uluke meka anga siraba unanga bede bad nunu ni awekado amogonye yoro ko ulumine kabemine awekado sig yoro ani maminu be ni awekado yanga espace veru nuke meko umine directeur mimbe na be direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat kuna ale koni awekado maminu mbo kelela sanga ani wati ayi wuli ka joke jeudi 2 septembre ko kile muga ani fla temene ka attestation de reconnaissance ka ta ka di amata ani kelema sabu uye bara minge uniche uyere yichi ke ko nyumana akode stratégie minye ko ngoni kera ma yelege chama mbade akero lunyena wa hali minye directeur national minumbe nube away ange directeur national des domaines et du cadastre olu mawdo awekado lukumbe kenengo akoni alaje tokera tiza minya awekado wati be ibe kungande me so do shuru la fandofe kera so buye ka machama ko lubone unina imi blu dobe ashuru la awekado abina mbe ye fonya awekado atisoro do refe so jochugo chejugu abisoro ode fe sabu iti sariya ite awekado teme ulu sirafe wa bebi ke manga ni jugu do ka sirafe sabu toro munyanu chama be ulu be bla jufala akode siratigala minya awekado kaseka o kele ko dabo minye wulika joni chesuru ko ni bulu daledo sambela jilefe direction mimbe na be direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat na bo kofo ako sikate mina adaledo ala ka fo minya awekado mawbe minu ngoni ka wulika jo barka ka bun kosobe minu awekado nu ka chesiri barka ka bun kosobe wode kama wulika jo kera ka awekado bla mina ngono mina mimbe se ka tubu ka barake bunya ani karama kono ku bla ku kale ku chien ka chien imbi ke so buye minya awekado yerebe awekado protéger la bara ubake akechuko nyumana ako minye ni ngo bela jele ministre mimbe na be ministère de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement du territoire et de la population avec la direction ba mimbe no direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat ale ko ni wulika jo mi ngono nana avec kado mami no be no kale ku chien avec kado ka sika barake akechugo nyumana o temene ngo ka boy barake da imbi fongo famimve ma chama be mi no kale ku chien o trafe ma bishegi o kalaba mo koya ga fangwere fe minya avec kado kulikoro kuchala joila ananyo nan chama wa direction imbi yoro be ni kale ki chien adabu ku yere ka suturali
dabo kun yɛrɛ ka bonya ye dabo kun ye away kado ka bila fuguna kɔnɔ fuguna min bɛ se ka tubu ka baara kɛ bonya ani karama kɔnɔ halibi ka wuli ka jɔ kɛ ka kɛlɛw dabɔ min bɛ se ka to immeuble kuntaw ni away kado jamana kɔnɔdenw bɛ se ka fiɲɛ bɔda ɲumanw sɔrɔ cogo yɛrɛ ka dugu la a ko min ye away kado maa minnu bɛ nin baara in bɛɛ la jagoya don u ka lakodɔn wali ɲuman dɔn away kado ka ta ka ɲɛsu ma a ko de kama min ye away kado wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛra ɲɛmaaba min bɛ u kunna bi u y'u cɛsiri ka baara min kɛ k'u sugandira k'u tɔmɔ kelen kelen fo ka n'u dafa maa 11 la o maa 11 n dɔgɔ min ye away kado diplôme dir'u ma min bɛ tali kɛ attestation de reconnaissance n dɔgɔ o taara ka d'u ma u bɛ baara min na n'u bɛ wuli ka jɔ min na o taara ka d'u ma awɔ ne maa bɛ baara ɲuman na dɔrɔn maa 11 ɲama yan'a ka sa yani i ka jɛgɛjalan ka su fa mais n dɔgɔ fana o ka kɛ baarakɛla ɲama ye ɲama min fana bɛ o baaraw la kodɔn koyi kosɛbɛ kɛ n'o tɛ maa mun bɛ u ka ca ni yɛrɛ y'a siɲɛ fɔlɔw ye o médiaw ni nin baara ninnu ka kɛ nin cogo in na ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye urbanisme la nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye dɛ jamana in kɔnɔ dɔnbaw ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ kosɛbɛ ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye urbain don dɛ Fasiri Kaba ko a ko kuma na sa min ye directeur national de l'urbanisme et de l'habitat ale yɛrɛ away ka dɔn a bɛ wuli ka jɔ min na n'a bɛ cɛsiri min na nin waati laban ninnu kɔnɔna na jamana faamaw away ka dɔn u ye o lakodɔn a ye sabu min ye away ka dɔn médaille taara ka di a ma u y'a nommé grade de chevalier de l'ordre national du Mali a n'o ka kan a n'a ka kan kosɛbɛ o kuma na sa min ye away ka dɔn direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat u bɛ baara min na an y'a caman ɲɛfɔ limanaw ɲɛna u ka faamuyali sɔrɔ a la u ka baara yɛrɛ n'u ka cɛsiri ye maa min bɛ yen bi n'o ye away ka dɔn u ka ɲɛmaaba ye Amadou Doumbia tɛ Amadou Doumbia Amadou Doumbia a bɛ cɛsiri ni wuli ka jɔ min na baarakɛlaw bɛɛ bɛ bila u ka minɛn kɔnɔ kosɛbɛ foyi t'a la ayi a k'i cɛsiri hali bi n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ fasiri don n dɔgɔ min ye away ka dɔn le triomphe du Mali a bɔra a kɔnɔ u ka bidon bɔli Mama Paga ale ka fasiri don Sword de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Sword de Bamako ni n bolo don ni n bɔra ni a ye mun ye Yusufu Konate kɛ a kumara ɲɛma a ko k'an ka taa mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min bɛ n'an ka ma ko Wabariya i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana an ka poste de contrôle mun n'a bɛ Wabariya Wabariya n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale bɛ Gawo région fɛ an ka lakanabaa minnu sigilen bɛ o poste de contrôle la u kɔni ye sariya ta k'a fɔ ko mun ye taji ye ko a tɛ tɛmɛ yen fɛ abada bilen k'a sɔrɔ mun ye autorisation kɔni ko o ma sɔrɔ Patrick ka fɔ la a ko mun ye arabadon n'o bɛnna septembre kalo tile 28 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa caman y'u don ni mun ye taji la k'u bɛ bɔ Gawo ka taa mun ye Enta Ahaka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'u bɛ taa ni taji ye o sabu kɛ mun ye taji a yira k'a fɔ ko mun ye maa caman bɛ tɛmɛ ni taji ye nin sira in fɛ wa o tɛ taa taji di maa wɛrɛ ma k'u bɛ taa di mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu de ma o de kun kɔnɔ la mun ye an ka poste de contrôle mun n'a bɛ Wabariya an ka cɛden minnu n'u sigilen bɛ yen ɲɛmaa u kɔni ye décision ta ka bɔ ka bin tɛ cari k'a daminɛ an bɛ don min na komi bi ne essence litre 30 ɲɛmaa k'i tɛ tɛmɛ n'o ye abada poste de contrôle kɔni na abada ka taa n'a ye k'a sɔrɔ mun ye autorisation ko o ma sɔrɔ abada Patrick Ba ka fɔ a ko hakilila jiginna ko san 2021 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka lakanabaw ye ale wuli ka jɔ ni cɛsiri k'o kɛ i nana ye k'a fɔ ko mun ye maa dɔw bɛ yen ɲɛmaa k'olu kɔni bɛ karibira ne ta koyi dɔw bɛ taji kofɔ Segu mara la ka taa di mun ye jatigɛwale kɛbaa ninnu ma o sɔrɔ ka fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan ka na attaque caman k'o kɛ o de kun kɔnɔ la mun ye an ka poste de contrôle mun nin waati na n'o bɛ Wabariya o mara kɔni kɔnɔ la ɲɛmaa k'u ye sariya kɔni k'a ta tɛ cari mun ye taji kɔni ye a tɛ tɛmɛ yen abada n'a sera litre 30 ma ɲɛmaa ko a tɛ tɛmɛ abada ka sɔrɔ autorisation kɔni ko o ma d'i ma nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Sword de Bamako ale kɔnɔna la Yusufu Konate ale sɛbɛnnikɛla ye Madumɛ ka ɲɛmaa i bonya o b'a la n dɔgɔnin na an ka taa sugu la i n'a fɔ an y'a fɔ limanaw ye cogo min an bɛ groupe de ka Ala ni Gawusu Kalilu Berete Ala ni Abide Ala ni away ka dɔn ale sababu o de siratigɛ la min ye kurantigɛ a ɲɔ ɲɛnen don yan kosɛbɛ waati laban ninnu kɔnɔna kunnafoni an bɛ away ka dɔn a ta yanni an ka taa sugu la min ye away ka dɔn kunnafoni min b'a ta a bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min ni an ko a ma ko aujourd'hui a bɔ ko 331 o ka bidon bɔli Elhaji Alu Badara Aidara bɛ Asi ale de kuma la n'i ye ɲuman kɛ ɲuman ala ka lakodɔn o de ɲuman dɛ nin jɛ in away ka dɔn n'o ye Bukari Sidibe ni bɛɛ ko a ma ko kɔlɔn médaille de mérite sportif o taara away ka dɔn ni ka di a ma a ko tiɲɛ don min ye away ka dɔn Bukari Kɔlɔn Sidibe nin jɛ in away ka dɔn médaille kɔni away ka dɔn o sɔnsɔn bɛ a bolo
nka min ye nin médaille ye min nana d'a ma o kɔni dira a diba ma sabu a n'a ka kan ko n'i ye ko ta k'u lajɛ min ye o ye k'a dɔn Bukari Sidibe n'u k'a ma ko kɔlɔn an bɛ don min na ko bi médaille de mérite sportif o kɔni o taara ka di a ma nin ye décoration kura min nana fara o ye k'a dɔn a ka jɔnjɔnw kan ka jɔnjɔn ta nin cogo in na k'a di Bukari Sidibe ma n'u an k'a ma ko kɔlɔn o ye k'a dɔn septembre kalo tile 22 san 2022 a k'i k'a dɔn Mali kura maa minnu bɛ yen o ye k'a dɔn kɔni bɛ fɛ k'u ŋaniya de jira k'a jira k'a fɔ n'i ye baara kɛ sira min fɛ i ni min ka kan o ye k'a dɔn faso kan ka min lakodɔn ye o bɛ ta ka d'i ma a ko maa caman bɛ yen minnu ye awa i k'a dɔn Bukari Sidibe kɔlɔn bɛɛ b'a dɔn médaille kɔni olu caman gulon bɛ a kan na nka min ye awa i k'a dɔn min ye Bukari ye k'a ta k'a ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ farikolo ɲɛnajɛ a y'i sɔn kosɛbɛ sabu a y'i yɛrɛ di o de ma awa i k'a dɔn o ye a dɔn fɛn ye o y'a ka sira ye k'i yɛrɛ d'a ma farikolo k'i yɛrɛ d'a ma nafolo k'i yɛrɛ d'a ma miirina ɲuman ani hakilina ɲuman a ko de siratigɛ la Bukari Sidibe ni awa i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko a ma ko kɔlɔn a tɛmɛna ni échelon caman ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ sira fɛ club min bɛ yen Bamakɔ yan n'a ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da club min bɛ yen ni sanbala ɲɔ don club min bɛ yen ni diɲɛmaa bɛɛ bɛ fɛ ka don a la i ka dɔn k'a fɔ o bɛ Stade Malien de Bamako o b'o ko fɔ o ɲɛmaya awa i ka dɔn Blanchou o ɲɛmaya taara ka di maa min ma o ye Bukari Sidibe n'u ko a ma ko kɔlɔn waati la a y'i cɛsiri kosɛbɛ nka yan'o cɛ Bukari Sidibe min ye kubukafu ye a bɛ taa waati min o y'a sɔrɔ vice président de kun don Stade Malien de Bamako o tɔgɔ la sabu 2004 ka na 2010 a y'i cɛsiri o sira fɛ kosɛbɛ Amadou Samake Sam Diama o ka bureau la a ko campagne min bɛ n'o ye kubukafu ye san 2000 awa i k'a dɔn 9 a ye wuli ka jɔ kɛ awa i k'a dɔn a yera o la kosɛbɛ Sotiba anw y'o jɔnjɔn cɛ sabu k'a daminɛ indépendance ko kana san bɛ don min na i ko bi anw k'u mago bɛ jɔnjɔn min na awa i k'a dɔn kubuko sira fɛ a ma sɔrɔ koyi nka Stade Malien de Bamako ale ni awa i k'a dɔn a ka maa cɛsirilenw i n'a fɔ Sam Diama ani kɔlɔnw an y'o ca jaraw kan Yaoundé 72 an kɛlen k'olu bɛɛ jɛ an y'olu ta ni k'a di Malien de cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ ma hakaja min ye Bukari Sidibe n'u k'a ma ko kɔlɔn a nana ka na ɲɛmaya ta k'a daminɛ 2010 ka na se fo 2016 awa i k'a dɔn o waati a waati la légende africaine olu minnu kɛra prix légende africaine Stade Malien de Bamako kafu a y'o ta awa i k'a dɔn ni k'o di anw ma kɔlɔn Sidibe a y'i cɛsiri kosɛbɛ koyi anw ye sadisiw ye wa anw bɛ sa sadiko la a ko de siratigɛ la anw ka premier vice président kɔlɔn Sidibe a kɛra premier vice président ye fédération malienne de football o tɔgɔ la 2009 ka na 2011 waati a waati o kɛra Amadou Kolado Cissé 2013 ka na 2016 waati o kɛra général Baba Jara awa i k'a dɔn o ka waati Bukari Sidibe kɔlɔn jɔn ko Ala k'a to Stade Malien de Bamako kunna awa i k'a dɔn a y'i cɛsiri ka wuli ka jɔ ni fɛn caman kɛ fo ka na kɛ sababu ye min ye awa i k'a dɔn Ibrahima Boubacar Keita y'a ye k'a fɔ maa min don a cɛsirilen don a ka wuli ka jɔ barika ka bon a walanen don diplôme b'a bolo kuma jɔyɔrɔ bɛ a bɛ se ka min fana maa mugu ɲɛ u y'a ta k'a kɛ ambassadeur ye Mali tɔgɔra min ye awa i k'a dɔn Émirats Arabes Unis 2016 2021 a y'i cɛsiri o la kosɛbɛ Mali tɔgɔ la o kɛra ndɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Bukari kɔlɔn Sidibe i k'a dɔn a ye min ni min kɛ n'an ko an b'a bɛɛ fɔ an bɛna gafe bɛɛ k'a la bi n'o tɛ min ye awa i k'a dɔn Stade Malien de Bamako champion du Mali san 2010 2011 13 14 15 a bɛɛ Bukari Sidibe coupe du Mali 2010 2014 2015 o yɛrɛ dama tɛ koyi Stade Malien de Bamako ka kɛ demi-finale coupe kafu an y'o fana kɛ koyi o kumana sa min ye awa i k'a dɔn nin cɛ in cɛsirilen don cogo min a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na nka Bukari Sidibe kɔlɔn n'i ye min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye o kumana sa maa minnu bɛ yen n'u ye médaille de mérite sportive ta ka d'a ma donc Ala a dira a diba ma cɛ in ka kuma man ja a bɛ yɛlɛ bugɛ waati bɛɛ a nisɔn ka di kɔlɔn jabali y'ale o walahi n'i tatɔ min segintɔ bi ne ka président don maaw tɛ min galama siga t'a la kɔlɔn Sidibe ye anw ye an bɛɛ sadiko la f'a a dan nɔgɔ ka Mamadou ta secrétaire administratif min ye Jane kɛrɛfɛ a ka mandat kɔnɔna na ne yɛrɛ y'o kɛ o kɛra siga t'a la dɛ ka voyager Stade nɔfɛ fan bɛɛ o kɛra Ala n'ale sababu o kuma bi k'an ka sadisiya fana ja don an na a nɔ b'a la dɛ o kuma an k'a fo siga t'a la ni cɛsiri siga t'a la k'a Sidibe o kuma Gawusu ɲɛma an bɛ taa sugu kɔnɔ kɔni a ka kalan koyi nka an ka taa sugu la kurantigɛ don sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ka jɛ ye gafe tɔ bi yan a kana taa dɛ jakuma Balugu min y'a yɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ jakuma ye a minɛnen walisogo da la walisogo cogo di awɔ an bɛ tila k'o fana ɲɛfɔ walisogo
Nyamagasu aba solo ye anw jigi ye an bɛ foli ani tɔni an b'a lase Baɲɛ Awayika dɔ k'a fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati Baɲɛ kisɛ ko a kɔnɛ k'a ni wuli ka jɔ k'a ni cɛsiri an bɛ Baɲɛ fo ka waliɲuman dɔn ka foli lase Basegene Keyita Ayida cɛ ka di Ayida yɛrɛ fo k'an t'o la kɛ Haji Sukuba Samakɛ Pre Auto k'a ka foli kɛ ka foli tɔni k'a lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnjɛrɛ jukulu bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn sanga ani waati radio Nura FM o sanfɛ l'inspecteur de don o kuma k'an do la ka foli tɔni k'a sɛlɛ k'a lase Sambu Kulubali n'a ka Awayika dɔ association ba sinankuya tɔn an b'u fo k'u waliɲuman dɔn Nura FM o kumasoba in kɔnɔ mandɔgɔ dugu jɛra min ye Awayika dɔ an bɛ foli ani tɔni an b'a lase an ka danbele muso ma ko ɲumani a b'a lamɛn kosɛbɛ ko ne ko a ni cɛsiri k'a danbele ko a faamuna Ibrahim Tunkara belebele Awayika dɔ a kun tunun bɛ k'a fɔ a ye k'an bi yan k'an nana k'a Tunkara o kuma bisimila ɲɛma inspecteur ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye n bɛ n'an ka ko la ani n tora la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ an ka naajɛ ye Jalakɔrɔji i bɛ na ye k'a fɔ ko nin ye maa jugu dɔw ye n'an k'u ma ko bandiw ɲɛma u kɔni u tora nin ko in na dɛ Patirikɛ b'a ka fɔ la n'o de ye Nuhu Konare ye a ko mun ye alamisa don dɔ bɛnna septembre kalo tile 15 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nɛgɛ ɲɛ 4 waati n'an bɛ su araba kundo o kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bandi jɛrɛjɛkulu dɔ kɔni u taara fara ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye bitigi dɔ kɔni o bɛ yen ani Jalakɔrɔji yɛrɛ miiri o man jan ɲɔgɔn na u taara bingali ta ni ka bitigi kɔni ka a sɛgɛrɛ Patirikɛ b'a ka fɔ la n'o bɛ Nuhu Konare kofɔ a ko seereya kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko u ye waati mun na ni bandi ninnu bɛ taa ni bitigi attaquer i n'a fɔ laadala ko la u bɛ baara in k'a kɛ cogo min na mun ye bandi u y'u tila dɔw taara u jɔ mun ye karew daw la ka maa minnu bɛ na tɛmɛ ka don karew kɔnɔ u bɛ se ka guara kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da olu la o waati kelen na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bandi 3 olu sɛlɛ ka taa don mun ye bitigi in kɔnɔ la ɲɛma k'o sababu kɛ mun ye bitigi fɛn caman o bɛ feere a kɔnɔ la wari minnu bɛ yen ani mun ye minɛ minnu bɛ yen n'u bɛ se ka taa ni fɛn mun ye ɲɛma olu y'u don n'o kɔrɔ kosɛbɛ Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye sigiɲɔgɔnw kɔni nana sɔmi kosɛbɛ o sababu kɛ mun ye mankan ye a sɛbɛkɔrɔ nana caya o de kumu kɔnɔ la maa minnu kun jɔlen bɛ karida la n'a bɛ bandi ninnu kofɔ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko olu ye 5 kɔni k'o don fiɲɛ la o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ bitigi kɔnɔ olu taara k'olu to cari i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kulekan a sɛbɛkɔrɔ nana bɔ mun ye maaninfin de bɔra i n'a fɔ Lara Bɔlɔnba kunda mun ye bandi ninnu kan ɲɛma gɛnni kɔni ko o dabɔra a ma ɲɛ mun kɔ mun ye kelen kɔni tɛgɛ da o kan ɲɛma ko o cira fo ka to o ningɛrɛ den ka taa a karaba Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko mun ye wele bilala mun ye protection civile maaw ma u bɛ se ka fɛɛrɛ dabali kɛ cogo min na ka taa nin fure in ka taa ta ka bɔ yen mun ye protection civile maaw olu kɔni taara fure ka taa lajɛ ɲɛma olu fana y'u kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni ye a ko mun ye fure yɛrɛ somaaw de taara fɛɛrɛ dabali kɛ ka fure in ta ka taa n'a ye Patirikɛ b'a ka fɔ la a ko k'a bɛ nin kana waati ni bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Jalakɔrɔji sigida mun ye bandiw kɔni u ɲɛ donnen don Jalakɔrɔji sigida la k'a fɔ fo ka taa fɔ u ɲɛ donnen don Jalakɔrɔji o sigida la o de kumu kɔnɔ la ko wele ko a bɛ bila mun ye Jalakɔrɔji mun ye brigade territoriale de Jalakɔrɔji n'a bɛ gendarmerie ko fɔ u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ ka cɛsiri mun kɛ u ka dɔ fara a kan walasa mun ye Jalakɔrɔjikaw lafiya u bɛ se ka na a kɔnɔ la cogo min na kunnafoni filɛ nin ye i n'a sama ka bɔ mun ye inspecteur ale kɔnɔ la Nuhu Konare ale sɛbɛnnikɛla ye Madu bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ min ye Baɲɛ Kɔnɛ i bɛ ka foli fɔ a ye k'a kɛ n bɛ fama ye binu den ko ne ko k'a kɔnɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Awayika dɔ an bɛ Soninke fo ko Zungarana a na kɛ o ye Burukinabew ka ɲɛma kura ko Zungarana o kɔni ye Burukinabe yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye sa Zungarana kɔni awɔ esiki ndɔgɔ ne mani ye mani mɛ si ma labɔli kɛ o don Zanjela Zanjela nin ye balugu dɔ ye ndɔgɔ walimuso wali la chose a b'o de fɛ sufɛ a n'o bɛ ɲɔgɔn kan waati min so kɔnɔ Musa denmisɛnninw maaw ye hiri k'a kan o bɛ bali ka bɔ min kalama cɛ dɔ burankɛ kɛra jakuma ye o bɛ se ka kɛ cogo di ɲɛma a kɛ jakuma ye cogo di a ye suya kɛ wa a ye suya kɛ a kɛra jakuma ye la hawla ale n dɔgɔ n bɛ min f'i ye ale kamalen ma kalifiyelen dɛ sira daɲɔgɔn ko di a ko tariku dɔw bɛ yen n dɔgɔ min ye Awayika dɔ situwari dɔw bɛ yen
o ti kɛ waati bɛɛ nka n'u ye koko kelen ni minnu kɛ a bɛ langali a bɛ min a b'i lakali a ti bɔ maa kɔnɔ a bɛ da tariku la nin ko in kɛra awɔ i k'a dɔn yɔrɔ min k'a bɛ Zanjɛla kofɔ Zanjɛla k'a bɛ Segu awɔ i k'a dɔn o mara la Segu nin ye waritigiba dɔ ye sabu baganw b'a bolo waati caman a n'a ka baganw bɛ bɔ u bɛ taa bada la min bɛ se k'a to awɔ i k'a dɔn u bɛ waatinin kɛ nɔgɔ min bɛ se k'a to baganw bɛ dumuni kɛ k'u fa u bɛ nugu dɛbɛ a na kɛ o sira de fɛ nin ja in kɔni n'ale tora ka taa bagan awɔ i k'a dɔn olu dɔbɔ ka i sɛbɛ don olu ma yalasa ale bɛ se ka nafolo bɛ se ka bugu cogo min o waati kelen de la min ye kamalini dɔ ye ale b'i mɔlɔnti k'i sɛlɛ ne ka na awɔ i k'a dɔn dutigiya k'o ta min ye cɛ dɔ burankɛ bɛ baganw nɔfɛ k'u gɛn cɛ dɔ burankɛ ale fana bɛ baganw nɔfɛ bagan filanan nɔfɛ k'u gɛn ale bɛ bagan filanan nɔfɛ k'o gɛn i y'a faamuya n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn ko in kɔni kɛra ko ye ko min ni awɔ i k'a dɔn a jan bɛ u kun fɛ kosɛbɛ sabu waati bɛɛ min ye cɛ dɔ burankɛ n'ale taara a ka kow la a bɛ waatinin kɛ min ye awɔ i k'a dɔn nin ja in n'o ye kamaleni ye ale b'i sɛlɛ ka don ka na awɔ i k'a dɔn cɛ dɔ burankɛ kɔ ni k'i ta kɛ maa mago dilan ye tilemana u ka kuma faamuya a ko de siratigɛ la i b'i ka ko la ani tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ a ko don dɔ min ye musokɔrɔnin dɔ bɛ yen o ka so a na kɛ o ɲɛsinen bɛ awɔ i k'a dɔn cɛ in ka yɔrɔ ma ale tɛ sunɔgɔ waati bɛɛ a bɛ mɔlɔnti a bɛ to ka awɔ i k'a dɔn a ka ciw ɲɛnabɔ a bɛ seli a bɛ ala deliw kɛ o musokɔrɔnin a nana somi k'a ye k'a fɔ waati bɛɛ su mana se a cafuluka muluka waati ma min ye awɔ i k'a dɔn ŋana saba taama waati min ye awɔ i k'a dɔn ko muso in ka da bɛ yɛlɛ balugu kwale dɔ o bɛ mɔlɔnti ka don balugu in dun tɛ awɔ i k'a dɔn cɛ dɔ burankɛ ale bɛ min dɔn balugu in t'o ye a somina fo ka n'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko in kɔni bɛ ta ka taa sira min fɛ a dama tɛmɛna ɲuman tɛ a ye mun kɛ ko a ye muso wele ka kangari da ye a ko a ma ko karisa i bɛ min na nin ye sabali min ye awɔ i k'a dɔn muso danbe tɛ nin ye ka n'a kɛ fiyewu sabali kangari dara ka dɛsɛ muso m'a mɛn a nana fɔ a ye don dɔ ko n'i m'a dabila n bɛ dugu denmisɛnninw wele o bɛ na i kama ni cɛ don min ni awɔ i k'a dɔn i ka balugu kwalen nana kulubalikɛ n'a nana n bɛ dugudenw wele n'u nana bon ayiwa a ma ja tɔgɔ in kɔni bi yan o m'a bɛɛ sɛbɛn u ye deden ni tesew ni fɛnw de sɛbɛn a ko tuma na ni a nana n bɛ maaw wele denmisɛnninw bɛ n'a kama min ye awɔ i k'a dɔn muso hakili la k'a fɔ ko musokɔrɔba bɛ tulonkɛ de la don dɔ musokɔrɔba ye denmisɛnninw wele denmisɛnnin kwalen maa dama dama wele u ka n'ale ka ga kɔrɔ u k'u ɲɛ sɛlɛ ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn muso ka yɔrɔ ma sabu cɛ tɛ yen denmisɛnnin ninnu sigira u ye tile kelen kɛ u sigilen don fo ka taa fajiri wele cɛ dɔ burankɛ ma na u ye tile fila kɛ fo ka taa fajiri wele cɛ dɔ burankɛ ma na tile saba kɛ fo ka taa fajiri wele cɛ dɔ burankɛ ma na denmisɛnninw commencera k'a fɔ ɲɔgɔn ye a na kɛ maa yɛrɛ musokɔrɔba in a ye sira bila dɛ a ye kuma ka ca a ye min fɔ tiɲɛ tɛ o dɛ tiɲɛ tɛ o yɛrɛ dɔw bɛ yen u y'a commencé ka murusi waati min o waati kelen de la min ye awɔ i k'a dɔn don dɔ 2 heures du matin 3 heures du matin sunɔgɔ murumurunin bɛ ka don u ɲɛna waati min o ɲɛ b'a la balugu kwalen a bɛ ka i mɔlɔn dɔ koko sanfɛ a b'i sɛlɛ a b'i sama k'i sɛ i b'a fɔ ko jakuma wara a b'i sɛlɛ a b'i mɔlɔnti a b'i nagasi koko kunna fo ka yɔrɔw lajɛ gauche droite a b'i taama sen nunguni kan a laban nana yɔrɔ min ka da kɔngɔ min ye awɔ i k'a dɔn da yɛrɛ la pulukusu a donna a y'i sɔrɔ ka don a donna denmisɛnninw o y'a sɔrɔ denmisɛnninw ye ɲɔgɔn kɔri k'ale yira ɲɔgɔn na a donna waati min ka waatinin kɛ denmisɛnninw y'a dɔn k'a fɔ a hakili tigɛlen don waati min denmisɛnninw nana sa ka na fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ an bɛna nin comi cogo di denmisɛnninw nana da kɔngɔni min ye muso ye a ja tigɛra a bɛ ja tigɛ a ko ko jɔn don denmisɛnninw ko anw don ko nin su kolen na k'a ka mun bi a k'a bɛna mun ɲini ko balugu kwalen min don n'i fɛ yen min t'i cɛ ye dɛ an nan'o de nɔfɛ denmisɛnw a ye nin gɛlɛya koyi a ko denmisɛnw aw bɛ fili jugu la koyi maa tɛ ne fɛ yan maa tɛ denmisɛnnin si tɛ yan a ye taa da a da waati tɛmɛna a ye t'aw da maa tɛ yan denmisɛnninw ko abada olu y'a bɛɛ tɛ dontɔ ye abu safunɛ don wa ko olu y'a dontɔ ye jaralakaw ka baara a bɛ yen a ma taa yɔrɔ si a bɛ yen ko a ti dayɛlɛ denmisɛnninw fana ye fɛɛrɛ tigɛ sa ka da kari denmisɛnw ye nin gɛlɛya sa denmisɛnninw de ala minɛ ka da kari garaw ka sin ka don k'u jɔ ten jaki muso k'u ma ko a ye min ɲini an b'o sɔrɔ sa an ɲɛ bɛ mun na yan ne m'a fɔ n ko maa ti yan an yɛrɛ ɲɛ tɛ n kelen sigilen na an ɲɛ bɛ jɔn wɛrɛ la yan ni ne kelen dɛ
ko abada ko lu koni ye mɔgɔ dontɔ ye mɔgɔ donnaw a bɛ yen u bɛ ka liw kɔrɔlaw lajɛ ka sange kɔrɔlaw lajɛ ka birifini kɔrɔlaw lajɛ ka fan bɛɛ don ɲɔgɔn na fiɲɛ kɔnɔna maa tɛ yen awɔ ko dɔw bɛ don k'u sigi fiɲɛ kɔnɔ maa tɛ yen u bɛ fan bɛɛ don ɲɔgɔn na maa tɛ yen u bɛ bali ka bɔ mun kalama n dɔgɔ ja musokɔrɔba ka muso ka minɛn dɔ kun gulon bɛ sanfɛ guanjalaw de kun b'o kɔnɔ ja cɛbakɔrɔ dalen b'o kɔnɔ yen u bɛ bali ka bɔ mun kalama o tasa in kɔnɔ jakuma finman kiri a kɔli i b'a fɔ ko alimɛtikala jata o y'a sɔrɔ jakuma tɛmɛna u sew ni ɲɔgɔn cɛ purukutu jakuma kɛra o purukusula ka tugu ɲɔgɔn kɔ a y'a bɛɛ o bɛna se soforokun na kuma min mangoroju dɔw bɛ yen jakuma don n'o tunna dɔrɔn o kɛra jakuma tunnen nin kalifelen don non jakuma tunna nin y'a ta ɲɛɲini ndɔ jakuma tununa u ye a ɲini ka dɛsɛ a ma ye u nana ka na muso fɛ yen ko jakuma ko ye jakuma mara daminɛ don jumɛn a ka ɲɛfɔ jakuma mun bɛ a ka ɲɛfɔ jakuma min don a ka ɲɛfɔ e ye jakuma mara daminɛ don jumɛn a ɲɛfɔ ndɔgɔ muso kɔni ye kuma sugu bɛɛ f'u ye a ma se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya ma se ka sɔrɔ o kumana denmisɛnninw fana nana ka na ye sa min awɔ i k'a dɔn muso cɛ nalen a tulo nana don kuma na k'a fɔ ko ja k'ale muso b'ale tromper u nana ka na sɛgɛsɛgɛliw dabɔ ka n'a lajɛ jɔnni de don jɔnni ye bɛ to ka taa awɔ i k'a dɔn muso sun k'o ye jɔn de ye dugu la u nana ka na kumaw caya fo a laban nana kɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn mɔgɔ min don ja u nana sɔrɔ ko tumani ko tumani ka baara don tumani kɔnɛ tumani ye jɔn ye tumani jara cɛ jan kwale de don wa dugu bɛɛ a ɲɔgɔn jimɛ fɔla tɛ la hawla dugu bɛɛ tumani ɲɔgɔnna jimɛ fɔla tɛ tumani kulubali ɲɔgɔn tumani gido la ilaha tumani karabe a ɲɔgɔn jimɛ fɔla tɛ ndɔgɔ wa tumani ɲɔgɔn jumɛn fɔla tɛ a nana ye k'a fɔ suya yɛrɛ fana na k'i yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ jakuma ye k'o tɛ tumani ɲɛna foyi ye o kumana sa min ye awɔ i k'a dɔn dugudenw ye awɔ i k'a dɔn bulonkɔnɔsigi dabɔ dugutigiw ye bulonkɔnɔsigi kɛ min ye awɔ i k'a dɔn ka tumani wele tumani ma na nka a jirala k'a fɔ tumani o ye nin min kɛ bakɔrɔ 3 yalisa boliw ka se ka awɔ i k'a dɔn sabali bakɔrɔ 3 ani woroden 30 awɔ i k'a dɔn k'i b'o de di o kuma tumani y'o fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ awɔ i k'a dɔn nka muso min ye awɔ k'a dɔn ni tumani bɛ to ka taa nɔfɛ ale kɔni cɛ y'a furu sa k'a ka taa ni tumani ka t'u ka bɛnja kɛ muso laban a ye dugu bila dɛ nka tumani ye jakuma ye le chat noir nin ye kamalema kalifiyelen ye sira daɲogo a ka fasiri don dɔgɔ l'inspecteur a b'a kɔnɔ u ka bidon bɔli bonya b'a la ayi ɲɛma ni bonya in an ka nin da tumani kɔnɛ kɔrɔ i b'a da samu kɔrɔ ɲɛma mun ye Burama Kulubali ye Burama Kulubali a fana sɔgɔlen mana Espagne an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin a ma Burama kelen ya